Aw ni ce aw ni ɲantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye octobre kalo tile 10 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 o ko conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ka Mali gouvernement mɔgɔ yɛrɛ kɔni décision dɔ yɛrɛ kɔni ta décision min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko an ka Mali fintigilaka 11 ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni radira ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla a yirala k'a fɔ ko fintigi 11 min gɛnna ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla ko généraux 2 bɛ olu la ko wa ɲani man yɛrɛ kɔni ka radio o y'a sɔrɔ procès verbaux dɔw yɛrɛ de kɔni kɛra u ka min yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko nin man yɛrɛ kɔni sen donna ko dɔw la jamana kɔnɔna na o de kɔfɛ an ka Mali autorité kɔni bɛ décision ta ko ka nin man yɛrɛ kɔni radio ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw cɛla ka sanga ni essence ko gɛlɛya min tun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati laban yɛrɛ kɔnɔna ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 an ka Bamako cour d'appel parquet général yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ nin dɔ kofɔlen na communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kanganda yɛrɛ kɔni kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka ko dɔw kɛ ka sanga ni essence ko gɛlɛya an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o ye k'u ban essence yɛrɛ kɔni feere walima ka caman ba fara essence sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan ko o tɛna jɛn ni o ko ninnu ye a b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko maa minnu fɛnɛ ka baara de ye kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni carilen nin ko yɛrɛ kɔni kan k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni k'u bɛ u maa nɔnna minɛ ni u minɛla u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni na o de la bɛ menace yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i tanga nin ko nin yɛrɛ kɔni kɛlen ma mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni wagati laban yɛrɛ kɔni na an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni Mauritanie ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka butigiw datugu an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 ko Mauritanie ka délégation ba dɔ wulila ni ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na Mauritanie ka délégation yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen don Mauritanie ka ministre des affaires étrangères de fɛ ni o ye Mohamed Salam Ould Merzouk yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko nin man yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mauritanie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kan de da an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa kulo kan ko wa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da taara se Mauritanie ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bitigiw datuguli ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni bɛ projet de décret dɔ yɛrɛ de kɔni adopté projet de décret min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye AES passeport yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité bɛ camanba yɛrɛ de kɔni bɔ o sɔngɔ yɛrɛ kɔni na walasa min ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka nin passeport kofɔlen yɛrɛ kɔni san an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gao école karamɔgɔ Kalisa olu b'u sɔn u ka grève ko in yɛrɛ kɔnɔna na région kofɔlen kɔnɔna na Gao école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka nin grève in daminɛna arabajan tɛmɛnen de octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 wa y'a yira k'a fɔ ko ni Mali autorité yɛrɛ kɔni ma olu ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati halisa ni grève kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ continuer fo ka taa fɔ n'u ka laɲiniw yɛrɛ kɔni sabatira wagati min na de dɔ tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna i bɛ se ka ministre des affaires étrangères ka porte-parole ni o ye Maria Zakharova yɛrɛ kɔni ale bɛ point de presse dɔ kɛ point de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ ni maa kofɔlen b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dalu caman yɛrɛ kɔni bɛ ka sɔrɔ dalu minnu b'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma Sahel région kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye an ka Mali gouvernement mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ décret dɔ yɛrɛ kɔni bɔ décret min kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana fintigilaka 11 ko olu kɔni radira ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw cɛla ni mesure taara ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilaka 11 minnu yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ k'a fɔ ko fintigilaka 11 nin yɛrɛ kɔni na 10 o ye officier 1 o ye sous officier ko ɲani ni fintigilaka 11 nin yɛrɛ kɔni ka radier ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla o y'a sɔrɔ procès verbaux dɔw yɛrɛ de kɔni kɛra o kun kan ale ni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra ni maa kofɔlen ninnu kan o yɛrɛ de kɔni kelen an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye décret présidentiel
dɔ yɛrɛ kɔni bɔ o kɔfɛ arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni bɔra hayla k'a fɔ ko ni sɛbɛn nin fila bɛɛ bolonɔ yɛrɛ kɔni bilala u la octobre kalo tile 7 ale ni octobre kalo tile 8 tɛmɛnen de ko min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni hale i bolonɔ bila nin décret yɛrɛ kɔni na octobre kalo tile 7 tɛmɛnen ni san 2025 ko wa décret yɛrɛ kɔni kɔnɔna na officier tan minnu yɛrɛ kɔni rajira ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw cɛla ko officier tan yɛrɛ kɔni na général fila bɛ o la ni olu ye général de brigade Abbas Dambélé ni ale kun bɛ an ka armée de terre la ale ni général de brigade Nema Sagara ni ale kun bɛ armée de l'air yɛrɛ kɔni na hayla k'a fɔ ko général fila minnu yɛrɛ kɔni rajira ko o ye nin ma fila ninnu ye ko officier ni so officier minnu yɛrɛ kɔni rajira ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla o maa ninnu yɛrɛ kɔni na ayla k'a fɔ ko man yɛrɛ kɔni ti kɔɔri kelenw na o man yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ lieutenant colonel Hamadou Keita ni ale kun bɛ génie militaire la lieutenant colonel Moro Sidibé ale kun bɛ garde nationale la lieutenant colonel Mamadou Di Cɛkɔrɔ Jara ni ale kun bɛ direction du matériel des hydrocarbures et du transport des armées la lieutenant colonel Baba Dambélé ale kun bɛ armée de terre la lieutenant colonel Sungalo Diop ale kun bɛ direction centrale du service de santé des armées la capitaine Mohamed Ouattara ale kun bɛ armée de terre la capitaine Sekou Amadou Fani ale kun bɛ armée de terre la fo ka taa se capitaine Magasi Tunkara yɛrɛ kɔni ma ni nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ génie militaire direction de la a yɛlɛla k'a fɔ ko ni maa yɛrɛ de kɔni bɛɛ lajɛlen arajira ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla an ka Mali autoritéw fɛ ko furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ale ka décret présidentiel yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali lafasali ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara yɛrɛ kɔni ale arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni bɔ arrêté ministériel min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko lafasali ministre ale kɔni bɛ dankari sergent chef Bukari Karakojo ni ale kun bɛ armée de l'air yɛrɛ kɔni na danbe kari ni ma kofɔlen yɛrɛ fɛnɛ ka contrat yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw cɛla an ka Mali autoritéw ka kɔrɔfɔla ko ni Mali yɛrɛ kɔni ka radiation baara yɛrɛ kɔni labarali bɛ daminɛ kabini don min yɛrɛ kɔni na bolonɔ bila la o radiation sɛbɛn nin yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ k'an ka ni Mali fintigilaka 11 nin yɛrɛ kɔni ko olu de radiera ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla an kɔni y'a ye k'a fɔ maa radielen nin yɛrɛ kɔni na dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu la olu sen donna coup d'état dɔ yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na min ma ɲɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na maa caman kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko siga foyi kun t'a la ko coup d'état yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko ni maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛna radier ni ka bɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla o yɛrɛ de kɔni na décision yɛrɛ kɔni bilalen a ma bali maa si yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔna na ka sangani ni wagati essence ko gɛlɛn yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Bamako cour d'appel parquet général ale kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kangarida kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kan ka Mali autoritéw kɔni jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw kan kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni bɛ ka caya essence ko in kan an ka Mali jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na u bɛ kangarida kɛ ni ka ɲɛsin nin ma ka da kan u k'a dɔn k'a fɔ ko n'u minɛna ko yɛrɛ kɔni na ko sanction bɛ ta ni ka ɲɛsin o ma communiqué la min cɛla araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 an ka procureur général ni o ye Amadou Dit Balabo Gindo yɛrɛ kɔni ye ale bɛ ɲakiliba kɛ ka ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛ k'u profiter jamana ka wagati laban lahalaya yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka kojugu yɛrɛ kɔni ta ko wa b'u ka kojugu ni yɛrɛ kɔni kɛ wagati min ŋaniya ɲuman yɛrɛ kɔni tɛ u kɔnɔna na ka da kan u bɛ fɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni de don jamana kunna procureur général yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'a y'a jateminɛ k'a fɔ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka ko dɔw kɛ minnu yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na ka da kan sariya tɛ jɛni a ye ko wa o ko nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɛ menace yɛrɛ kɔni jamana ka basigi ma a ka kɔrɔfɔla k'a ye ko kɛta minnu yɛrɛ kɔni jateminɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko kɛta nin yɛrɛ kɔni ye ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma dɔw fɔ ko n ju tɛ kuma minnu yɛrɛ kɔni na wa tiɲɛ foyi tɛ a la ale ni ko carburant yɛrɛ kɔni bɛ ka feere sɔngɔ min yɛrɛ kɔni na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dɔw bɛ ka camanba yɛrɛ de kɔni fara o sɔngɔ in kan walasa ka se ka na ɲagami dɔrɔn de jamana kɔnɔna na ko an ka jamana kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a dabɔ a kama k'u ban yɛrɛ de kɔni ni ka essence yɛrɛ kɔni feere ko ka sɔrɔ essence bɛ u bolo ko vidéo kolonw fɛnɛ bɛ ka cari bɔlɔlɔsiraw kan ale ni kunnafoni kolonw k'a ɲɛ b'olu fɛnɛ na olu bɛ ka cari kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ko o maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka o kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari ani o vidéo kolon yɛrɛ kɔni k'u bɛ k'a dabɔ a kama de ka da kan u ka laɲini yɛrɛ de kɔni ni ka na ni jatigɛ ye jamana kɔnɔdenw cɛla parquet yɛrɛ kɔni bɛ dénoncer yɛrɛ kɔni kɛ ko ni ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na ko ninnu ti ko kɛta ye ka da kan fɛnw don minnu bɛ se ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔna na a bɛ tiɲɛni don jamana ka basigi la ko a bɛ se
se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana ka sɔrɔ ko la fɛ. Procureur général yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka dɔn k'a fɔ k'u ka kokɛta in yɛrɛ kɔni k'o de ka di criminel ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaciwale maaw. Ka d'a kan banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini de ye min ye o de ye bɛn min bɛ jamana kɔnɔna na ka tiɲɛni don o la. Ale basigi min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ko banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka tiɲɛni don o la. O yɛrɛ de kɔni ni maa yɛrɛ kɔni taar'u ta kɛ vidéo jugu ale ni kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cɛnli ko ye min yɛrɛ kɔni ka di criminel ni banbaciwale maaw ye. Procureur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ka sanga ni wale ninnu yɛrɛ kɔni cayali an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko o ko jaabi yɛrɛ kɔni na ale ye bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni di an ka Mali jamana procureur bɛɛ lajɛlen ma. Ko wa ale ni bilasiralikan in yɛrɛ kɔni di procureur minnu yɛrɛ kɔni ma o procureur yɛrɛ kɔni procureur minnu bɛ Bamako cour d'appel ma yɛrɛ de kɔni k'a bolo kan. K'a y'a laɲini procureur yɛrɛ kɔni fɛ ko ni ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na k'u k'a jateminɛ kosɛbɛ ko wa ni maa min yɛrɛ kɔni nɔ minɛna a ko yɛrɛ kɔni o ko sanctionner sanction kɛcogo jugu yɛrɛ kɔni na hinɛ kana don ko in na fiyewu. Ni kangada yɛrɛ kɔni ko kelen yɛrɛ de kɔni don wa wulibali don ko min ye jamana sariya yɛrɛ kɔni violeli ye min ye parquet ale y'a yira k'a fɔ k'a tɛ jɛn n'o ye ko maa o maa yɛrɛ kɔni mana na jamana yɛrɛ kɔni sariya violer k'i ka dɔn k'a fɔ ko sanction bɛ ta i kama k'i mana kɛ jamana kɔnɔ maa sugu o sugu yɛrɛ kɔni i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye jamana ka sariyaw yɛrɛ kɔni i kana olu violer togoya si la. Communiqué yɛrɛ kɔni kuncɛyɔrɔ la min ye parquet général yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka se an yɛrɛ la ko wa an ka to basigi kɔnɔna na ko a bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ maa fɛn fɛn yɛrɛ de kɔni ka baara ye nin ko kɛta nin yɛrɛ kɔni ko a laɲini don population yɛrɛ kɔni fɛ u ka taa o maa nin yɛrɛ kɔni dénoncer an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni. Nin wagati yɛrɛ kɔni an b'a da bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo kan k'a fɔ ko min ye an ka Bamako cour d'appel parquet général yɛrɛ kɔni k'ale bɔra ni ka kuma ka décision baw yɛrɛ kɔni ta a y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni kolon ale ni vidéo jugu yɛrɛ kɔni carili bɔlɔlɔsiraw kan ko a tɛ jɛn ni a yɛrɛ kɔni ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni tɛgɛ minɛ nin ko in na i mana kɛ maa sugu o sugu ye jamana in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko sanction gɛlɛman bɛ ta i kama ko hinɛ foyi yɛrɛ kɔni tɛ ko in na bilen. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ni Mauritanie ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye Kuluba palais la. Mauritanie ka délégation ba min yɛrɛ kɔni wulila ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko délégation yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen don Mauritanie ka ministre des affaires étrangères de fɛ ni o ye Mohamed Salam Ould Merzouk yɛrɛ kɔni ye. Ko ani maa kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nana Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mauritanie jamana ɲɛmaa ni o ye Mohamed Cheikh El Ghazouani ko ale yɛrɛ kɔni nana u ka cikan yɛrɛ de kɔni lase an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye. Mauritanie ka ministre des affaires étrangères ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a sinsinna kan kosɛbɛ ko Mali ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko kuma ɲɔgɔnyaw bɛ ko wa jɛɲɔgɔnya ɲumanw fana bɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ko Mali ale ni Mauritanie ninnu kɔni ye jamana fila ye minnu yɛrɛ kɔni faralen don ɲɔgɔn kan histoire sira yɛrɛ kɔni fɛ wa faralen don ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni jamana sigicogo yɛrɛ kɔni fɛnɛ sira fɛ. Mauritanie ka nin délégation ba min yɛrɛ kɔni nana ni ani an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ k'u ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie ale ni Mali ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka situation kow la jamana fila ninnu kɔnɔna na hali ni jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la a yirala k'a fɔ k'u ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila ni fɛn ba nin de kan. Kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o bɛ Mali ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la k'o ye sujet jamana fila ni ka intérêt bɛ minnu yɛrɛ kɔnɔ u y'u dasi olu ma wa u kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin Mauritanie ka bitigitigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ka situation ko lahalaya k'u ka kumaw bolila o kan kosɛbɛ ale ni an ka Mali jamana kɔnɔden minnu fana bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na olu ka situation kow yɛrɛ kɔni bɛ cogo min na yɛrɛ kɔni ala k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmaa ale ni Mauritanie ka délégation yɛrɛ kɔni kumana nin fɛn ninnu kan kosɛbɛ. Mohamed Ould Merzouk ni ale de ye Mauritanie ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni hali ka kumaw kɔnɔna na a bɛ segin a ka ko kura ye ko min ye Mauritanie yɛrɛ kɔni k'ale ka jukɔrɔma dɔ ye Mali jamana ye ko min ye Mauritanie jamana yɛrɛ kɔni olu bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni kɛ Mali yɛrɛ kɔni min ye bɛn ale ni lakana yɛrɛ kɔni k'o ka sabati jamana in kɔnɔna na o ko jaabi yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ale ye proposition dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko Mauritanie ale ni Mali k'a ka kan u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na togo suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka kuma nin fɛnba ninnu kan ka ɲɛ furancɛ fanga ɲɛmaa kɔni y'a laɲini Mauritanie maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko commission min yɛrɛ kɔni kun sigin bɛ Mali ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la k'u ka sigi ko kura ni ka nin commission in yɛrɛ kɔni dayɛlɛ walasa problème min bɛ jamana fila nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ka problème bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ni kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni walasa fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka se ka latigɛ problème min yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila nin yɛrɛ kɔni kun kan yɛrɛ kɔni ka problème ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kabini wagati janw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu taara Mauritanie yɛrɛ kɔni ka bitigitigi ninnu caman ka bitigiw yɛrɛ kɔni datugu ka d'a kan
ko sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni tɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ ko Mali ye yamaruya di u ma k'u ka u ka bitigi ni yɛrɛ kɔni dayɛlɛ wa Mali yɛrɛ kɔni ka sɛbɛn foyi tɛ ni maa min yɛrɛ kɔni bolo n'an kɔni y'a ye k'a fɔ min ye Mauritanie ale ye délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na walasa o man yɛrɛ kɔni ka se ka kuma an ka Mali autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ nka min ye furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye proposition min kɛ o de ye k'u ka commission dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan commission min yɛrɛ kɔni na Mauritanie ale ni Mali ka maaw yɛrɛ de kɔni nana kɛ walasa u ka se ka kuma ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye Mali jamana kɔnɔdenw gɛlɛya bɛ olu fɛnɛ kan Mauritanie jamana kɔnɔna na. An ka Mali conseil des ministres ni o kɛra araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 o conseil des ministres yɛrɛ kɔni na an ka Mali ministres yɛrɛ kɔni projet de décret dɔ yɛrɛ kɔni adopté projet de décret min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye passeport carnet yɛrɛ kɔni u bɛ sɔngɔ kura fɔ o la ale ni tɛmburu minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ a kan min ye an ka Mali autorité u bɛ sɔngɔ kura fɔ o ko in yɛrɛ kɔnɔna o yɛrɛ k'a fɔ k'u ye caman yɛrɛ kɔni bɔ passeport sɔngɔ la kosɛbɛ ni mesure min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ yanni o yɛrɛ kɔni ka ta o b'a sɔrɔ min ye AES jamanaw ye n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini yɛrɛ de kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ka an ka voyage kɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kelen ye ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye adamadenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka voyage n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni lakana ale nɔgɔya kɔnɔna na jamana saba bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger avril kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko e-passeport AES yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ yɛrɛ kɔni nana sigi sen kan ni o ye passeport électronique yɛrɛ kɔni min t'i minɛ tɛgɛ yɛrɛ kɔnɔna ni ale bɛ kɛ téléphone de kɔnɔna na o e-passeport AES min yɛrɛ kɔni nana sigi sen kan don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko passeport in na ko organisation de l'aviation civile internationale mɔgɔ yɛrɛ kɔni olu kɛmɛ ni ka sariya fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka passeport yɛrɛ kɔni lakana ko AES yɛrɛ kɔni ka ni e-passeport in yɛrɛ kɔni bɛ o sariya nin bɛɛ lajɛlen labato ko min yɛrɛ kɔni ye hadamadenw yɛrɛ kɔni ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni lakanani baaraw yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labatolen don AES ka ni e-passeport in kɔnɔna na ni projet de décret yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ sɔngɔ kuraw yɛrɛ kɔni fɔ AES ka passeport in na o sɔngɔ kura nin yɛrɛ kɔni na jateminɛna k'a fɔ ko caman yɛrɛ de kɔni bɔra passeport sɔngɔ la walasa min ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se ka passeport yɛrɛ kɔni tali nɔgɔya olu ye ko passeport service ordinaire standard ko o kɔni sɔngɔ kɛra 9,000 ye ko service optimal premium yɛrɛ kɔni min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni u ye o sɔngɔ kɛ 18,000 ni décision min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ ko décision yɛrɛ kɔni labaarali min na daminɛ octobre kalo tile 25 nata in na san 2025 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni décision min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ o décision yɛrɛ kɔni étape ba yɛrɛ kɔni AES jamana yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan kow la ko décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ni voyage kɛ sɛbɛn nin yɛrɛ kɔni sɔrɔ lakana kɔnɔna na ko ka voyage kɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na Gao école karamɔgɔw ka syndicat maaw yɛrɛ kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ko komi olu ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ wagati tɛmɛnenw na ko komi o laɲini nin yɛrɛ kɔni ma sabati ka d'a kan u tɛ ka nɔ bɔtɔ ye ko yɛrɛ kɔni na k'olu kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ continuer ni ka pression yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorité kan Gao région école karamɔgɔw ka syndicat maaw yɛrɛ kɔni kun ye tile 3 grève min yɛrɛ kɔni daminɛ ni o grève kofɔlen yɛrɛ kɔni kun daminɛna arabajan tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 a yirala k'a fɔ ko min ye école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni k'u tilala ka dɔ fara ni grève kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ni heure 100 ani 20 yɛrɛ de kɔni faralen a kan a yirala k'a fɔ ko grève yɛrɛ kɔni daminɛna a tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 6 ko wa a kun yɛrɛ kɔni bɛ cɛ bi juma in na octobre kalo tile 10 san 2025 école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ɲani olu kɔni grève ko yɛrɛ kɔni boloda o y'a sɔrɔ kari tɛmɛnen octobre kalo tile 5 san 2025 ko école karamɔgɔw ka syndicat caman yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ bourse de travail la ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ de la u sɔrɔla ka décision yɛrɛ kɔni ta syndicat nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu kɔni grève ko yɛrɛ kɔni la laɲini o kɔni ye kelen de ye o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka continuer ka pression yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorité kan cogo min u bɛ se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka laɲini ninnu sabati syndicat nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ye nin kuma min yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ ni o de ye ko grève yɛrɛ kɔni bɛ ban bi juma in na octobre kalo tile 10 san 2025 ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ti ko yɛrɛ kɔni bannen ka d'a kan ko ni bi yɛrɛ kɔni banna ka sɔrɔ u ka laɲiniw ma sabati tuguni ko min yɛrɛ kɔni ye grève ye k'u bɛ tila ka dɔ fara date kan tuguni fo ka taa fɔ ni laɲini ninnu sabatira kuma min na dɛ Gao région école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin u ka syndicat ma wale n'u ka militants bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma
ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye Gawo région yɛrɛ kɔni arrêt de travail ko in yɛrɛ kɔni k'u ka o continuer fo ka taa fɔ ni syndicat yɛrɛ kɔni ye kuma wɛrɛ fɔ a ko la Gawo région kɔnɔna na. A la k'a fɔ ko Gawo école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka nin syndicat yɛrɛ kɔni ka nin grève yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni ɲagami dɔɔni yɛrɛ kɔni bɛ o la o la maa caman yira k'a fɔ ko grève yɛrɛ kɔni kɛ kuma ma ɲɛ ka d'a kan a bɛna na kɛ sababu ye ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni ye Gawo écolesow la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi bɛ ne ka an ka Mali autorités yɛrɛ de kɔni lajɛ ka d'a kan maa caman jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min an ka Mali autorités ye ko bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ni école karamɔgɔ ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la cogo min yɛrɛ kɔni ni grève ko in ye Gawo région kɔnɔna na dan bɛ se ka kari o la. Maa caman yɛrɛ k'a fɔ k'u jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni autorité ma ye u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni école karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye grève yɛrɛ kɔni dɔ kana na fara o date kan tuguni. Hakilila jiginna Gawo école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka syndicat kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gawo kalanko yɛrɛ kɔni lahalaya ko ma olu ɲɛ minɛ kosɛbɛ. Fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna école karamɔgɔ ale ni autorités yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la n'u tɛ ka bɛnkan sɔrɔ o la n'o de bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni nin grève ko in yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ nin yɛrɛ kɔni ye ko SIGRH yɛrɛ kɔni ko majɛ bɛ u ka baaraw kɔnɔna na ka d'a kan fili yɛrɛ kɔni bɛ ka a sɔrɔ ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna na k'a yirala k'a fɔ ko o école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni ka sara fɛnɛ tigɛlen don ko autorités yɛrɛ kɔni kelen ni ka liste yɛrɛ kɔni bɔ département ko in yɛrɛ kɔnɔna na o kɛlen min ye an ka Mali école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni olu ye ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ kun an ka Mali autorités la ko nka an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma olu jaabi u y'a yira k'a fɔ ko nin fɛnba nin yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ fɔɲɔgɔnkɔ olu ni Mali autorités ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa o yɛrɛ de kɔni sababuya la olu bɛ grève la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔ syndicat minnu yɛrɛ kɔni bɛ grève la o de ye SNEFCT, SNAGI, SIPESCO, COSES ale ni SINESEC yɛrɛ kɔni wa ni école karamɔgɔ syndicat nin yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Gawo gouverneur yɛrɛ kɔni ma k'olu filɛ ni ka laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ autorités yɛrɛ kɔni fɛ ko Gawo gouverneur yɛrɛ kɔni ka o laɲini nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lamɛn walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ yɛrɛ kɔni crise min bɛ Gawo kalanko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka dankari o crise yɛrɛ kɔnɔna na min ye baarajɔ ye o fɛnɛ ka dabila cogo min écoledenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka continuer u ka kalan yɛrɛ kɔni fɛ ni région kofɔlen in na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyar'u la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.